Fanicinin. Hotep, Hotep, Hotep. Ma kelen, danba kelen, seba kelen, faama kelen, sira kelen, jo kelen, sɔn kelen. Yan fɛn jugu, yan fɛn ɲuman, bɛɛ ka hakɛ to. Yan kojugu, yan ko ɲuman, bɛɛ ka hakɛ to. Den bɛɛ bɛ a fa nana, fa bɛɛ b'a fa nana, ko siga tɛ mun na, ko an bɛ an bɛɛ ma mɔlɔmɔ de nana, an bɛ an bɛɛ ma hinɛyɛlɛw de nana. An bɛɛ ma minnu ko ko i bɛɛ maa wɛrɛ bɛɛ, an bɛ olu de nana. An bɛɛ ma minnu ye tuloɲɔgɔnya senfonya, ka sinankunya sofonya, ka tɛnɛmaɲɔgɔnya senfonya, ko an bɛ o bɛɛ de nana. O la ko bi ko an sigilen bɛ an ka senindo bɛlɛnna kɛnɛ kan, ni o ye juma kutuba ye walima le discours du vendredi. Ka bɛn bi senindo ma, binawule tile 26, Isako tuma san 2023, vendredi le 26 janvier 2023, ko an sigilen bɛ juma kutuba kɛnɛ kan. O la ka baden ni sinji bɛɛ fo, ka kamaga bɛɛ lajɛlen fo, ko bɛɛ hotep. An ka bi baro, an bɛna sigi kumaden saba kan. An bɛnbaw ye kumaden saba minnu fɔ, ko saba minnu fɔ k'a fɔ ko mɔgɔ kan k'i janto olu la, i man ka sɔn olu k'i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya bɛɛ. N'u y'i sɔrɔ, i kan k'i jija ka bɔ u kɔnɔ joona joona walasa i ka ɲɛnamaya ka se ka ɲɛ. Ko n'o tɛ, n'o tɛ, i ka ɲɛnamaya fiɲɛ bɛ don i ka ɲɛnamaya ko caman na. O ka sababu k'o kumaden saba ye. An b'a fɛ ka bi baro kɛ o kumaden saba kan. O la hali bi an bɛ an ka mɔgɔba dɔ ka kuma dɔn, n'o ye Malcolm X. Ni mɔgɔ min b'a dɔn, Ameriki wɔyangilikɛla dɔ don, ka fɔ lajɛlen Ameriki wɔyangilikɛla dɔ don, n'o ye États-Unis d'Amérique, olu ka révolutionnaire dɔ don. Ale ko ko u ye an ka an golo lagosi, ko an ye an ban o la, ka a ɲini ko an b'an golo kɛ u golo ɲɔgɔnna ye. Ko u ye an ka mari sɔrɔ cogo, u y'o lagosi, an y'an ban o la, ka tugu u ka mari sɔrɔ cogo kɔ. Ko u ye an kunsigi lagosi, an taara mɛsiw ta k'o tugu an kunsigi la, ko an b'a kɛ u ta ɲɔgɔnna ye. U ye an tɔgɔw lagosi, ko an ye an tɔgɔ yɛlɛma, an y'an tɔgɔ bila ko k'u ka tɔgɔw ta. Malcolm X ka kuma ye nin ye. Bawo olu ye tubabu ka lagosili, olu y'a kɔlɔlɔ ye joona. Olu minnu minɛna an cɛra yan, olu minnu bɛnbaw minɛna an cɛra yan ka taa n'u ye jɔnya la tubabu ka colonisation tuma, o colonisation min kerecɛnya de kɛra o sababu ye. Kerecɛnw ka faba, n'o ye u ka papu ye, o de ye ordre di o tuma k'a fɔ ko k'u ka taa farafinna, ko ka taa farafin minɛ, ko k'u ka jɔn ye. K'u takun tɛ ka taa damagako ɲɛfɔ an ye dɛ, k'an b'o ɲɛdɔn, ko bawo ko an bɛ mari bato. K'u takun tɛ ka taa ɲuman ni juguman fɔ an ye dɛ, k'an b'o dɔn, ko fadento, ko walimuso ye fadento ye yan, walifɛn ye fadento ye yan, ko an b'o bɛɛ kalama. U takun ye dɔrɔn ka taa an bɔ an ka sira kan, k'an bila u ka sira kan, k'an lajɔnya. Bawo n'u ma se k'an bɔ an ka bɛnba sira kan, n'u ma se k'o kɛ fiyewu, u tɛna se an na. O la Malcolm X ye o kuma in de ta, k'o o don kumaya kɔnɔ tan dɔ, k'o kɛ zana ye. O la an b'a fo, k'an b'a fɔ ko hali bi ko Sinko Marika a sɔnni bɛ fara sɔnni bɛ jasa taw kan, ale yɛrɛ mun ni a laban, o don dɔ la u ye kisɛ kɛ a fɛnɛ na. O la an b'a fɔ ko k'a fara sɔnni jasa taw kan, ko a ye kɛlɛ daminɛ tuma min na, K'o kun ye a daminɛ kuma ye. Ko nka ko ale kununa, ale nana a ka tuma mɔgɔw ye, n'o tɛ n'a ni anw tile kun bɛnna, a ka kuma in a tun bɛ ɲɛ ye, wa a tun bɛ ta ba la, wa a tun bɛ fanga sɔrɔ. Ko nka ko n'a seginnen don ka na, ko a man ka waa ma. Hali bi n'a yɛrɛ ma segin, k'a sɔnna bɛ ka don a fɛ kɛlɛ la ka se d'a ma hɔtɛp. O b'an bila ka don an ka bi baroda kɔnɔ. O baroda min, ni o de ye saliyabatɔya, kumaden saba, saliyabatɔya ani mɔgɔ lamɛnbaliya ani negentanya, k'a kɛ komi n'a fɔ ko nege tɛ mɔgɔ min na, negentanya, mɔgɔ min yɛrɛ tɛ fɛnw nege minɛ ka kɛ. O la an ka kuma bɛna boli nin kumaden saba in kan. An bɛnbaw ko saba min bɛ yen ni mɔgɔ man ka sɔn nin fɛn saba k'i sɔrɔ fiyewu fiyewu fiyewu. Nin dɔ ka jugu ni dɔ ye, nka nin dɔ de bɛ na ni dɔ ye. I bɛ bɔ nin dɔ de kɔnɔ ka don dɔ kɔnɔ. N'i donna sabanan in kɔnɔ, o y'i ka maaya bannen ye. O kosɔn an bɛna kuma o kumaden saba kan. Nka nin kumaden saba in, nin bɛ yɛrɛ sɔrɔ Mat ka enseignement de kɔnɔ, Mat ka kalanbulon de kɔnɔ. Nin kumaden saba in b'a yɛrɛ sɔrɔ o de kɔnɔ. Mat ka kundosen 42 o ɲɛfɔlen kɔ, mɔgɔ kan ka i janto fɛn ko saba mun na, n'o i man ka sɔn k'i sɔrɔ fiyewu, walasa i kana bɔ maaya la, walasa i kana kɛ maa fɛnmaa ye, walasa i kana kɛ maa lagosilen ye. O kumaden saba de ye nin ye. Tubabukan na, ne b'a fɔ ko paresse, assourdité ani avidité. I bɛ nin kumaden saba in, mɔgɔ kan k'i janto ninnu na, an bɛnbaw ye min fɔ. N'i nana paresse la, n'o ye saliyabatɔya ye, k'a kɛ e ɲɛ bɛ ko la, i kan ka ko min yɛrɛ kɛ, ka dɛsɛ k'a kɛ, bawo saliya b'i la. E kan ka wuli lamala, an filɛ ɲɛfɔli mun na nin ye, anw kan ka nin ɲɛfɔli ninnu kɛ. An man ka se ka ɲɛfɔli ninnu kɛ fiyewu, f'an ka recherche de kɛ, f'an ka ɲinini de kɛ. An b'a fɛ ka min ɲɛfɔ, an k'o ɲini k'o dɔn fɔlɔ. O tɛ taa ni timinandiya tɛ. Donc o timinandiya in, ni mɔgɔ min ma se k'o kɛ, o ye paresse ye. E b'a fɛ ka nafolo sɔrɔ, i kan ka baara de kɛ. O la i kan ka baara mun kɛ, i kan k'o baara de ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn. O baara ɲɛɲini kɔ k'o ɲɛdɔn, ka tila ka k'o baara kɛbaa ye. N'o tɛ dɔw bɛ baara ɲɛdɔn, nk'u t'a k'a kɛbaa ye, k'a sɔrɔ kɛ saliya ye. O la o saliyabatɔya, an bɛnbaw ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i t'a fɛ ka kɛ maa bolokɔnɔmaa ye, i t'a fɛ ka kɛ maa fɛnmaa ye, cogo bɛɛ kɛ i k'i yɛrɛ kisi saliyabatɔya ma. N'i y'o ye i yɛrɛ la dɔrɔn, o y'i jugu fɔlɔ de ye. Saliyabatɔ ye maa jugu fɔlɔ de ye. E kan ka wuli tuma min na ka t'i ka baara kɛ, o tuma y'a sɔrɔ e dalen don, i bɛ sunɔgɔ la. E kan ka wuli, e kan ka fɛɛrɛ mun tigɛ ka na i ka baara kɛ walasa a ka ɲɛ, e k'o ye k'o to yen, parce que saliya b'i la, k'a bɛ ɲɛ ten. An ka maakɔrɔw dun ko ten, ko ten tɛ ko dilan. An ka nin sɛri min, an ka nin sɛri ni min ten, ne i bɛ taa sɔrɔ ne kwa bɔn t'a la, i b'a sɔrɔ sukaro t'a la, walima nɔnɔ t'a la. Hɔn nin na ten, i bɛ taa sɔrɔ o tɛ ko ɲɛnama ye. I bɛ ko ɲɛnama min ɲini, o ma sɔrɔ. O la saliyabatɔ de bɛ ten se mɔgɔ ma, o de bɛ mɔgɔ bila ka an ka nin kɛ ten, an ka nin fɔ ten, k'a sɔrɔ i m'a ɲini k'a dɔn. O la saliyabatɔya, ko an bɛnbaw ko an man ka sɔn cogo si la o k'an sɔrɔ an ka ko foyi la. N'i bɛ min kɛ, k'i k'o sɛbɛkɔrɔ kɛ, i k'a kɛ a kɛ tuma na, i k'a kɛ a kɛcogo la. O b'a to a nege bɛ don maa wɛrɛw la, a kɛbaa wɛrɛw la k'a kɛ. Nka ni e ma sɔn k'a k'a kɛcogo la, k'a sababu kɛ saliyabatɔ ye, I b'a nege bɔ maa caman na, wa a tɛna kɛ e yɛrɛ tɛna i kan, e yɛrɛ tɛna nafa sɔrɔ o la. Kɛbaliya ka suwa ni fɛn mun ye, i bɛna k'o de ye. Ɔ, k'o ye fɛn ye an ka kan ka an kelen kelenna ka kan ka an mabɔ o la. Lamala an filɛ kɛmɛtiya lamaga min kɔnɔ nin, a ti ɲɛ n'i ye kamiti ye fo i k'an ka bɛnbaw ka ko ɲini k'u dɔn. An bɛnbaw fɛ yen, den tɔgɔ bɛ don a tulo la cogo di? Mɔgɔ tɔgɔ kan ka da sira jumɛn kan? Ni cɛ don walima ni muso don, ni den fɔlɔ don walima ni den filanan don, ni du den fɔlɔ don walima ni ba den fɔlɔ don, i kan k'o ɲini k'o dɔn ka se ka don tɔgɔ den tulo la tulo la. N'a i ye farafinden ye, i kan ka ni mɔgɔ kɔmasegira, bawo n'an tɛ ɲɛnamaya la, an bɛ su la. Ɔ, o tigi o su o bɛ don cogo di? O bɛ da dacogo jumɛn na? A ɲɛ kan ka sin yɔrɔ min, a kɔ kan ka don yɔrɔ jumɛn ma? N'a sara, baara fɔlɔ jumɛn kan ka kɛ? I kan ka kɛmɛti kan ka nin ɲini ka nin dɔn. Ɔ, i b'a tigi sɔnɔ min bilasira cogo di? Kɛmɛti kan ka nin ɲini, kelen-kelenna bɛɛ kan ka nin ɲini ka nin dɔn. O la, an ka mɔgɔw ka an ka mɔgɔya kun ladon kun sigilen bɛ mun kan? An ka bolokodenkow tun bɛ kɛ cogo di? Bolokoli tun bɛ kɛ kun jumɛn na? Ɔ, ni o kun dɔnna, a tun bɛ kɛ tuma jumɛn na? I kan k'o ɲini k'o dɔn. Muso furu tumaw ani muso furu cogo, olu bɛɛ kan ka ɲini ka dɔn. Ɔ, an bɛ kulisi minnu don an na, dulɔki ninnu ni banfula minnu, yali u bɛ don ten wa? Kun b'u la, kɔrɔ b'u la wa? Ɔ, an kan ka nin bɛɛ ɲini k'a dɔn. Ninnu si sariya man ka kɛ anw na. O bɛɛ lajɛlen kɔfɛ, n'i bɛ balo la, i kan ka dumuni de kɛ. Sɛnɛ ka kɛ ko ɲuman kan ka kɛ cogo di? Baganmara kɛcogo ɲuman kan ka kɛ cogo di? O la, min bɛ sira min fɛ olu kɔnɔna na, bɛɛ tɛ bagan marala ye, bɛɛ tɛ sɛnɛkɛla ye. I kan k'o ɲini k'o dɔn ka tila ka k'o kɛbaa wanɛ ye. I mana ye baara sira o sira kan, bawo a fɔra ten ko ya o ya ko yɛrɛya ɲɔgɔn tɛ, ko so dɔn jiri dɔn ko yɛrɛ dɔn ɲɔgɔn tɛ. Ɔ, o la, yali k'a fɔ ko ye kɛmɛti ye ten, f'i ka kɛmɛtiya dɔn. Ɔ, o ye yan ye, an bɛ ka minnu fɔ sisan, o ye yan ye. Ɔ, kɛmɛti n'o ye kama Egypte, an bɛnba farawuna, olu ye bɔli minnu kɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli o nɔfɛ bi. Ɔ, i kan k'olu ka enseignement ɲini k'o dɔn. Olu ye fɛn minnu ɲɛfɔ, olu ɲini k'olu dɔn. O tɛ taa ni cɛsiri ni timinandiya tɛ. Bawo foyi foyi tɛ se ka kɛ a dɔnbaliya kan. Wa n'i ye fɛn min dɔn, ni a sariya y'i minɛ k'a kɛ, a dɔnni fana bɛ kɛ fu ye, walima a dɔnni bɛ kɛ tɔ k'a jɛ. O la, an bɛnbaw ye kurundusen caman de lada. Mati ka kurundusen 7 bɛ yen, les 7 lois de Djehouty, kurundusen 7 bɛ yen. Mati ka kurundusen 42 bɛ yen, kurundusen 77 bɛ yen. La kɛmɛti, i kan ka la moindre des choses, i kan ka se ka ninnu dɔn. I ka n'u durusi i kunkolo la dɛ, mais n'i sera k'u durusi i kunkolo yɛrɛ la, o ka ɲi. Mais i kan k'u kalan k'u dɔn. U kɔrɔ ye mun ye? U tɔnɔ ye mun ye? U kɔlɔlɔ ye mun ye? Olu ye min fɔ, u tun bɛ don min na, minnu n'o tun bɛ bɛn, minnu ni bi, minnu tɛ se ka bɛn bi, i kan ka se k'olu bɛɛ dɔn. Bon, an bɛnbaw m'a fɔ mɔgɔ si ye k'u ye damaga ye, u m'a fɔ mɔgɔ si ye ko damaga ye fɛn dɔ f'u ye. Olu ko k'olu ye ɲinini min kɛ sunkun kɔnɔ, u y'o de ta k'o de ɲɛfɔ, k'o de sɛbɛn. Bon, ni tuma yɛlɛla min kan, o bɛ yɛlɛma ka bɛn ni tuma ye. Donc f'an k'o dɔn. O n'a ɲɔgɔnna ɲɔgɔnna ɲɔgɔnnaw, o sariya man ka k'an na cogo si la. An kan ka ɲini k'olu dɔn. A ko n'i bɔra o kumaden fɔlɔ in na, n'o ye saliyabatɔya ye, paresse tubabukan na, o la i bɛna surdité la, ka ka kɛ i yɛrɛ kɛ mɔgɔ tulogelen quoi, assourdité, i yɛrɛ kɛ mɔgɔ tulogelen, ka i yɛrɛ kɛ tulogelen ye quoi. Kuma min bɛ fɔ e ye k'o lamɛn k'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye, ka tila ka dɛsɛ ka o minɛ. Ko min bɛ jira i la walima ko min bɛ yen n'o ye ko kɛta ye, k'o dɔn k'o kan ka kɛ, ka tila ka ban ka o kɛ. Saliyabatɔya ka jugu dɛ, mɛ nin fana ka jugu ni a bɛɛ lajɛlen ye. Nin ka jugu n'a bɛɛ lajɛlen ye, nin ka jugu ni saliyabatɔya ye. E ka kan ka ko min kɛ walima mɔgɔ ye ko min ɲɛfɔ e ye. Lamala, an bɛ yan bi k'an ka bɛnmasira ɲɛfɔ mɔgɔw ye. K'a fɔ ko an ka boli ninnu, ko anw ma deli k'a fɔ mɔgɔ si ye ko boli ninnu ye anw tigi, ko boli ninnu de ye anw tigiw ye, walima k'a fɔ ko boli ninnu de ye anw da. Don o don an bɛ k'o ɲɛfɔ. Hali bi dɔw b'a la ko an bɛ ka boli de bato. An ye min fɔ, u y'a mɛn koyi, nka u bɛ k'u yɛrɛ kɛ a mɛnbali ye. U y'a faamu. Bon, mɔgɔ si tɛ anw fɛ yan ko mɔgɔ min b'a fɔ k'a fɔ ko ne ka boliw de ye n da, o tɛ yan. N'i ye bolisɔnna fɛn fɛn ye k'o dɔnnen don ni bolisɔn ye, yala an ka baara, an ka taabolo yɛrɛ tɛ bolisɔn ye. Somaw bɛ yen walima domaw bɛ yen minnu bɛ boli mara. Nka a bɛ fɔ olu de ma ko bolitigiw. Olu de ye bolitigi ye, olu boli ta tɛ olu ye, olu de ta don. N'a y'u diya u b'a fili, n'a y'u diya u b'a jeni, n'a y'u diya u b'a walaka. Olu de y'a labɛn, walima olu de wulila ka se mɔgɔ dɔ ma u k'a labɛn k'a d'u ma. Donc a labɛnna ni fɛn mun ye fɛnɛ, olu y'o fɛnw de ɲini ka na, n'o ye sanu ni warijɛw ni a yiriw ni a laadalafɛnw ye. Nka ni olu bolitigiw yɛrɛ, ni mɔgɔ sɔrɔla o bolitigiw la, olu yɛrɛ ko ko non, ko sitanɛ de bɛ k'olu ka boli marcher. Ninnu bɛɛ bi jate asurdité fɛ, yɛrɛ tulogorenya, yɛrɛkun tulogore, ninnu bɛɛ bi jate o fɛ. E y'i ka boli sɔn k'a ban, i ma sitanɛ tɔgɔ fɔ. E y'i ka boli kun siri, i ma sitanɛ tɔgɔ fɔ. E tɛ sitanɛ dɔn. Sitanɛ bɛna mun ɲini e ka boli la sisan? Komi n'a fɔ ne filɛ ka kuma mikoro min na, ne k'a fɔ n ko mikoro in, n ko a sitanɛ de ka bon. O de b'a to ne bɛ min fɔ, a bɛ se k'olu fara ɲɔgɔn kan, a bɛ se k'olu enregistrer, olu bɛ tɛmɛ a fɛ. O tɛ yɛrɛ, o tɛ yɛrɛ la, yɛrɛ, yɛrɛ la sunɔgɔ ye wa, yɛrɛ la tulogorenya ye wa, o tɛ tiɲɛ ye. O la asurdité, i bi ka mɔgɔ ka, i kan ka mɔgɔ bɛɛ kan ka i jija k'o fɛn. Walima e bɛ ka mɔgɔ wele, e bɛ ka kuma fɔ a ye, e yɛrɛ b'a dɔn a tulo b'a la pewu, a ka tila ka ko mun, a y'i ka kuma bɛɛ mɛn, a ka yɛrɛ kɛ sunɔgɔbatɔ ye, walima k'a yɛrɛ kɛ ko dɔ kɛbaa ye, k'a kɛ komi n'a fɔ a ma mɛn. Ni e tilalen kɔ e sɛbɛkan fɔli la, k'a fɔ ko e ko cogo di, o bɛ digi e la cogo min na. O la n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ kɛ tulogoren ye i ka ko kɛtaw la, o kɔlɔlɔ i b'o sɔrɔ o sɔrɔ cogo kelen de la. O la ko an kan ka fɛn bɛɛ kɛ yɛrɛ la tulogorenya, k'an ka ban, an man ka sɔn o cogo si la. O de kosɔn an bɛ bi ka diinɛw k'u nkalonmayɔrɔ bɔ k'o di mɔgɔw ma. I bɛna ni kuranɛ haya dɔ ye k'a fɔ ko Ala ko tile bɛ bin bɔgɔ duuru duuru la, i b'o haya ta ka n'o di dɔ ma, a b'a ko ayi, k'e m'a faamu, k'Ala m'a fɔ ten, arabukan tɛ nin, arabukan laɲini tɛ nin. O ye yɛrɛla tulogorenya de ye. Mɛ fɛn min fɔra k'a jɛya pasi ko o laɲini ma faamu, a fɔra fɔ cogo min k'i k'o to yen dɛ, k'a laɲini. O ma a tigi kun t'a dɔn, kun tɛ se k'a fɔ a fɔcogo la wa? O yɛrɛla tulogorenya min bɛ yen, ko an ka k'o de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye, o de ka jugu maa ma, i yɛrɛ ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Yarɔ n'i y'o fɔ minnu ma kuranɛ kalan, u b'a fɔ ko ii k'o tɛ kuranɛ kɔnɔ. N'i y'a bɔ ka jir'u la, u b'a fɔ ko non, k'olu de ma a faamu quoi. N'i y'a bɔ ka jir'u la, n'i y'a kuranɛ haya f'u ye, n'u taara lajɛ k'a lajɛ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, nin tiɲɛ don, a bɛ kuranɛ kɔnɔ. N'u y'a kalan, u b'a ko non, ko k'a laɲini tɛ nin ye, nin de fɔra dɛ, mɛ k'a laɲini tɛ nin ye. O de fiɲɛ bɛ hali an badenw kan minnu ye kuranɛ kalan, n'u bɛ diinɛ na, don o don u b'a la k'u bɛ diinɛ lafasa. Nin gɛlɛya kelen de b'u kan. Fɛn mun tɛ se ka lafasa ka ban k'i b'a lafasa, bawo e de bɛ kɛ yɛrɛ la tulogere ye, i tɛ sɔn k'i yɛrɛ lamɛn. Donc an bɛnbaw ko an ka o yɔrɔ ninnu, k'an ka mabɔ o la pewu, o kɛwale ninnu na. Ko sɛlɛyabatɔya o ka jugu dɛ, nka n den yɛrɛ lamɛn, yɛrɛ la tulogorenya, k'o ka jugu ni sɛlɛyabatɔya fɛnɛ ye. I b'a fɔ mɔgɔ ye sisan k'a fɔ ko dugukolo a kolen de don, tile ti bin, tile b'i kɛ ka dugukolo de munumunu. Ko Ala ko ni sun tuma sera, ko ni kɛnɛ farada sera, ko a ka sun ka taa se tile bin ma. Ko mɔgɔ dɔw bɛ yen, olu bɛ tile 40 kɛ tile la. An ka tile kelen bɛ olu ka, olu ka tile, tile, olu ka tile 40, tile kelen bɛn an ka tile 40 ma, walima olu ka tile kelen bɛ bɛn an ka kalo 3 ma. Ko olu bɛ sun cogo di? N'i y'u ɲininka o la, k'olu bɛ ɛri de lajɛ. N'i y'u ɲininka ko Ala ɛri fɔ yɔrɔ jumɛn na, u t'o sɔrɔ. Non, ko karamɔgɔw de y'o fɔ. Ni kuma wɛrɛ nana, n'i y'o fɔ ko karamɔgɔ y'a fɔ tan, u b'a ko non, ko karamɔgɔ ka kuma tɛ lamɛn, ko Ala ta de bɛ lajɛ. O de ye yɛrɛkun lamɛnbaliya ye, absurdité, yɛrɛkun k'i tulo gere i yɛrɛkun na ka ban k'i yɛrɛkun lamɛn, ko de ka jugu ni fɛn bɛɛ ye. Mɔgɔ minnu b'i bilasira ka ɲɛfɔli k'i ye, ka ban k'olu fɛnɛ lamɛn, ka tiɲɛ ye ka ban k'a lamɛn, ka ban ka sɔn a ma, k'o ka jugu dɛ. O ye kumaden filanan ye. Mɔgɔ kan ka i yɛrɛ mabɔ ko sugu minnu na, o y'o de ye. An bɛnbaw ko yɛrɛla tulogorenya, mɔgɔ kan ka i yɛrɛ tanga o ma, k'i yɛrɛ kisi o ma, k'i cɛsiri yɛrɛ yɛrɛ de, i kana kɛ o mɔgɔ sugu dɔ ye fiyewu. An ye lama damadɔ fɔ a la ka ban. N'i nana bɔ o la, kumaden sabanan, o de ye ko negeminɛbaliya. Mɔgɔ mana kɛ a tɛ ko nege minɛ, bawo sɛlɛyabatɔya o ye fɔlɔ ye. Yɛrɛ lamɛnbaliya walima yɛrɛla tulogore, ka i yɛrɛ tulogore k'i ɲɛ ci ko kan, ko minnu i kan k'o kɛ, walima e yɛrɛ ɲɛ b'a la i ka mɔgɔ dɔ bɛ yen dɔ, a bɛ wale dɔ la, wale min man ɲi, e yɛrɛ woloden don, i denmuso a bɛ bɔ, a bɛ taa manamana ko kɛ, a bɛ na n'o nafolo ye, e yɛrɛ ɲɛ b'o la, i bɛ k'i ɲɛ ci o kan, k'i yɛrɛ kɛ o la tulogere, komi n'a fɔ i tɛ k'o ye, i tɛ k'o faamu. I bɛ tila k'o ka nafolo minɛ, i b'a dɔn a tɛ baara la, ka tila k'o ye k'o t'i bolo ye. N'o o furu kuma sera, o ma furuba sɔrɔ kɔnɔ, ko ye latigɛ ye. Donc nin bɛɛ de b'ale kɔnɔ. An ye lamɔ damadɔ de fɔ. N'i bɔra o la, o de ye ko negeminɛbaliya, ka ko dɔ nege minɛ, ka ko dɔ miiri, ne kan ka nin kɛ. Sɛlɛyabatɔya ani yɛrɛla tulogere, n'i tɛmɛna olu kan dɛ, i ka mɔgɔya ban pewu. O de bɛ na ni ko negeminɛbaliya ye. Ko foyi t'e tɔɔrɔ, ko foyi nege tɛ e minɛ. O ka jugu dɛ. N ye maninkaw b'a fɔ ko namuri, walima a bamanankan yɛrɛ nafo, foyi t'e tɔɔrɔ. O ka jugu dɛ. Foyi nege t'e minɛ ka kɛ. O y'i ka maaya bannen de ye. N'i ye dumuni sɔrɔ o don, n'i ye siyɔrɔ sɔrɔ o don, n'i kɛnɛyara o don, n'i ma kɛnɛya o don. O tuma na e yɛrɛ ka ko o ko, e b'a bɛɛ ta sa k'a da mɔgɔw kunna, walima k'a da silamɛya in na nin ye, k'a da Ala kunna. K'o y'i ka maaya bannen de ye. Ni ko o ko y'i sɔrɔ, e yɛrɛ t'i yɛrɛ ye, e yɛrɛ t'i yɛrɛ jalakiyɔrɔ si sɔrɔ ko la, fo tuma bɛɛ e de bɛ mɔgɔw jalaki. O y'i ka maaya bannen pewu. An ye sɛnɛ kɛ, sɛnɛ ma ɲɛ. Ɔ, e yɛrɛ tun kan ka mun de kɛ n'o y'a to sɛnɛ ma ɲɛ? I y'o tigɛ k'o da Ala kun, ko paseke ko san bɛrɛ ma na. Ɔ, k'a sɔrɔ mɔgɔw dun bɛ mansinw dilan walima ka dingɛw tigɛ ka ji ladon u ka sɛnɛkɛyɔrɔw la, ka sɛnɛfɛnw laɲɛ, ka sɔmiyɛ kɛ, ka sɔmiyɛ, ka tila ka tilema kɛ, ka sɛnɛ kɛ, ka sɔrɔ kɛ. Ɔ, ji bɛrɛ, sanji bɛrɛ ma na, e y'o da Ala kun. Ɔ, e yɛrɛ kan ka mun kɛ walasa k'i kisi o yɛrɛ ma, k'a sɔrɔ a ma siri sanji in na? Kelen. Ɔ, e y'i ban baara ma, sɔrɔ ma kɛ. I y'i ban ka mɔgɔw lamɛn, sɔrɔ ma kɛ. K'a kɛ sariyabatɔ ye, k'a kɛ fugariya ye. O la, o ko mun nana, i y'o ta k'o da Ala kunna, walima k'o da ko nɔ, ko maa jugu de bɛ ka juguya, ko jugu de bɛ n kɔ, jugu de bɛ ka n bali ka nin kɛ, siri jugu de bɛ ka, dabali jugu de bɛ n kan. K'o y'i ka maaya de bannen ye. E y'a dɔn ko siri jugu b'i kan ka ban, munna i t'i wuli k'i jɔ ka siri in tigɛ cogo ɲini? I y'a dɔn ko dabali b'i kan ka ban, munna i t'i wuli k'i jɔ ko dabali in tiɲɛ cogo ɲini k'o b'i kan? E y'a dɔn k'a ko mɔgɔw bɛ k'i juguya ka ban, munna i t'i wuli k'i jɔ ka jugu ninnu juguya in kɛlɛ cogo ɲini ka bɔ yen? Nka nɔ, a tigi yɛrɛ ka, i yɛrɛ ka fugariya, i t'o fɔ bilen dɛ. I yɛrɛ ka dɛsɛ ani ka maaya ban, i b'o de ta ka taa o ko sɛmɛ ko dɔ la. Ko ko ma nin sɔrɔ, ko ko dɔ lamala. Ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ kun kɛra jamana minnu kan fɔlɔ, a tun bɛ fɔ ko Ala de diminen bɛ mɔgɔw kɔrɔ. Ɔ, k'a sɔrɔ sunkun ko dɔ de don, natiri kɔnɔ ko dɔ de don. An b'a fɔ olu ma ko phénomène naturel. An b'a fɔ olu ma an ka bamanankan na ko ɲere sungu, sungu ɲere, ɲere sungumaw walima sunguna yerenw. Ɔ, o sunguna yerenw, e b'a dɔn k'a fɔ ko phénomène naturel de don. I kan ka mun kɛ walasa n'a ko k'a bɛna, a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya? A bɛ kɛ yɔrɔ minnu na, i b'o yɔrɔ bila wa? Walima i bɛ fɛɛrɛ jumɛn tigɛ min b'a to n'a kɛra siɲɛ wɛrɛ, a kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya, komi n'a fɔ Japon y'a kɛ cogo min na? Dugukolo yɛrɛ ninnu bɛ kɛ Japon caman caman, mɛ n'a kɛra yen, a dɔ la a tɛ so bin, mɛ a tun bɛ so bin ka kɔrɔ, a tun bɛ mɔgɔw faga yen ka kɔrɔ. Nka olu wulila k'u jɔ ka fɛɛrɛw tigɛ min b'a a kɔlɔlɔ dɔgɔya, walima minnu b'a kɔlɔlɔ bali. O a kɛli, u tɛ se k'a bali, bawo sunkun ka ko don. Ɔ, ni sanjiko gɛlɛya kɛra anw fɛ yan, i b'an ka alimamu de mankan mɛn: a ye taa misiri la, a ye na ni sɛriw ye misiri la, an ka taa ni siɲɛ ba hakɛ nin kɛ, an ka taa ni siɲɛ miliyari hakɛ nin kɛ. Kuranɛ bɛ minnu fɛ yen, sanji tɛ na ye. Ɔ, munna ji tɛ na ye? Munna sanji tɛ ka na ka labɔ kɛ? Munna o kɔlɔlɔ ye mun, mun nana ni o ye? K'o man ka da Ala kunna. N'a y'o ko ninnu da fɛn wɛrɛ kunna dɔrɔn, n'i y'i ka ko gɛlɛya ta k'a da fɛn wɛrɛ kunna dɔrɔn, k'o ye e de ka maaya bannen ye pewu. E man k'a da fɛn kunna, fɛn mun ni a seko t'e ye ka foyi k'o la. Ɔ, k'a sɔrɔ ji bɛna yɔrɔ la, yiri ka ca yɔrɔ min na, dɔnnibaa bɛɛ bɛnn'o de kan. Yiri ka ca yɔrɔ min na, baganw ka ca yɔrɔ min na, bawo ni yiri cayara yɔrɔ min na, baganw bɛ caya yen. O la, ji de bɛna olu nɔfɛ. Ɔ, nka e y'a ka yiri bɛɛ tigɛ k'a bɛɛ kɛ dɔgɔ ye. Walima nin tuma in na mɔgɔ bɛ yaala kungo kɔnɔ ka tasuma bila binw ni yiriw la ka taa. I bɛ tasuma bila bin na, i b'i fɛn ɲɛnama joli faga minnu ka nɛɛmɛ nɔfɛ sanji bɛ na, i b'o fɛn ɲɛnama joli faga. Donc o la yiriko o de kosɔn n'i y'a ye sanji na, Ala in yɛrɛ bɛ yɔrɔ minnu na, ko sanji na yen n'o ye suraka jamanaw ye, bawo yiri de tɛ yen. O la mɔgɔ ti foyi kɛ ko sunkun danbaga ti bin dimi mɔgɔ kɔrɔ ko min na. N'i ye ko min kɛ o kɔlɔlɔ i b'o sɔrɔ. Bamananw b'a fɔ ten ko n'i jan ka sukɛnɛ kɛ k'o bɛ laban yɔrɔ min na, ko i yɛrɛ b'o dɔn. O la n'i ye ko ko kɛ o kɔlɔlɔ i b'o de sɔrɔ. O la ni i ma se ka o kɛ ka i yɛrɛ jɔ i ka kow tigiya kɔrɔ, ka kɛ i yɛrɛ ka kow responsabilité k'a ta, n'i ma se k'i jɔ o kɔrɔ, komi n'a fɔ bi ani kɔsa in na Mali tun bɛ cogo min na, ni fɛn o fɛn y'an sɔrɔ ko Faransi de nɔ don, ni fɛn o fɛn y'an sɔrɔ Faransi de bɛ ka nin kɛ tan, ni bana nana ko tubabuw de bɛ k'o bila an na, ɔ ni kɔngɔ nana o kelen don. Anw kan ka mun de kɛ walasa tubabuw kana se k'o kɛ? Anw de tun b'o ɲɛ sɔrɔ, mɛ bi an y'o ɲɛ sɔrɔ, ka an y'o mɔgɔw sɔrɔ minnu b'u jɔ Faransi ye. Ɔhɔn, ni a y'a kan an m'a kaw la, o gɛlɛyaw tɛ ka wuli yan. Ɔ, mɛ tuma min na an bɛ k'an jɔ, a bɛɛ ye Faransi nɔ ye. N'an ka président sigi sera, an ka président kandidaw bɛ taa boli Faransi nɔfɛ. N'a ko ko n ye fanga di mɔgɔ min ma, ɔ o bɛ na o bɛ kɛ an ka jamana fanga ye. Vote tun bɛ kɛ ten. Ɔ, an bɛnbaw de ko ko mɔgɔ kan ka i janto, kana sɔn ko min k'i sɔrɔ fiyewu. O y'i ka ko dɔ kɛlen ye k'a fɔ k'i b'o kala ta ka t'o da maa dɔ kun, walima k'i b'o kala ta ka t'o da ko dɔ kunna, k'i kana sɔn ma. N'i sɔnn'o ma dɔrɔn, ko y'i ka mɔgɔya bannen. O la fɛn saba min bɛ yen ni mɔgɔ kan ka i janto, i man ka sɔn fɛn minnu k'i sɔrɔ, o fɛn saba de filɛ nin ye: saliyabaatɔya, yɛrɛla tulogeren ani ko negeminɛbaliya. O la n'an sera o yɔrɔ la, an b'a fɔ ko yama nɔgɔ. Ka kɛmɛti bɛɛ lajɛlen fo, an b'an ka karamɔgɔ fo, Konbo Abubakari Jakite, an b'a fo o États-Unis. An yɛrɛ b'a fɔ ko kalanfa yɛrɛ sa, bawo ale tɛmɛna kongoya kasaka kan. An b'a fo k'a waleɲuman dɔn. Ka an ka kalanfa bɛɛ lajɛlen fo, Kologo Imotap Dunbiya, Moro Ayara, karamɔgɔ Fajigi, karamɔgɔ Aramesu, Nefertiti Dunuma welewele, an b'a fo yan. Ee, k'a ni ko. K'an ka kalanfa fo Dumi Fakoli, an bɛ Fode Musa Sidibe fo. Ka kamaka bɛɛ lajɛlen fo, bɛɛ k'i wasa don nun na. Bulɔki min fini min filɛ na, an balimakɛ Solomani Fofana, a ka tayɛriso bɛ Bakɔjikɔrɔna se la, ale de ni fini ninnu kala ka donna ko n kana n ka kelen kelen kɛ n'a ye, ko ka farafinya nege don farafindenw na. K'a fɔ ko an karamɔgɔ Solomani Fofana ye nin min kɛ, ɔ ko bɛɛ ka kan ka nin ladege. Kɛmɛti fɛn fɛn bɛ yen, walima mɔgɔ o mɔgɔ yɛrɛ bɛ yen, ni fɛn b'i bolo fɛn min kan ka yira, komi n'a fɔ ale ye nin fini kalan k'a don an na ko an k'a lajira. Wa nin caman de b'a fɛ yen, a santaw bɛ yen, a luwetaw bɛ yen. Ɔ, ni o ɲɔgɔnna bɛ mɔgɔ min bolo kɛmɛti la, an ka farafinya kow la k'o yira, walima i ka jagofɛn dɔ la k'a yira. Hali mɔgɔ min tɛ kɛmɛti ye, jagofɛn b'i bolo ka te ka a laseli kɛ k'a majira jama na, jama k'a ye, k'a lakodɔn k'a fɔ k'a bɛ nin yɔrɔ in na. Ɔ, mɔgɔ bɛ se ka Kɛmɛti Media ka nimoro wele, nimoro min bila an ka laseliw kɔrɔ Kɛmɛti Media kan. Ɔ, k'o o ɲininiw kɛ, siga si t'a la, o dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye. O la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Hotep, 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 C, C fɔ C. Hey, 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 hey,